kono no ye sijo cerno me chamu ye bara min blaleno ka makono no ye kalmun tabaw ka sobe o ka magwan garange jolu klalen ko ka ban amanga na folota ka do ala ninka la kuma ba kono kuma o ninko la to mako di lamelikalo ma lamelikalo senga bali lamelikalo nyina bali garange jolu jega fanga jiye kuma likalo fanga wurate an na odi anga lamelikalo Mamunu ba name shu mamunu ba name kle nan wulila mamunu be wula nofe nan sigira mamunu be sigira nofe an b'u fo dante foli mun na ko ala k'an to ɲɔgɔn ye ala kana fɛn bɔ an da min bɛ gasi don jamana kɔnɔ ala ka fɛn bɔ an da min bɛ jamana jɔ min bɛ jamana kala garange jolo o kuma bi alamisa baara sigi tɔgɔ filɛ ɲɔgɔn kan nɛgɛ karafe juru bɛ jibi bolo kabini sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 e ni ale ye bali da yɛlɛ lajo baare ale ka siyɛna kɔfɛ ka baare fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka kalandenw kalanden cini kalanden kɔrɔbaw garange julu radio tigɛ fo officiel ani YouTube u bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ami Jakite a jɔ b'a sen kan fo 13h kuma ma di da kelen na e ko cogo di Buwa Jabate bɔra ka min fɔ kuma falen kuma mun y'i diya dɔ k'a ta dɔ k'a bila o b'a diya dɔgɔkun u bɛ sɛbɛnniw kɛ o sɛbɛnni i yɛrɛ fɔ cogo an man ka nafolo bɔ k'a don a la ka n'a d'an ɲɛkɔrɔ ka kumabaw tɛmɛ sabu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maaw sigilen don ko u bɛ anw lamɛn an bɛna min fɔ k'u ka tɔmɔta tɔmɔ a la o de kama alamisa o alamisa Buwa Jabate karamɔgɔkɔrɔba Garange kalandenni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka lakali ko kɛ fɔ sa kosɛbɛ Garange i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an bɛ taa jibi fan fɛ maaw sigilen bɛ ka makɔnɔ an da yɛlɛla i tɛgɛ don Garange ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ le soir de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Mayimuna Dumuya tɛnɛ Mayi Sarama Garange hali bi ni tosira tɔ an ka guwan a ko e sigi min ye EDMSA Garange a balan bɛ fan jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw an bɛ fɛ ka fɔ an jigi kɔ dɛ EDMSA ale de ye kuran bontoba ye jamana in kɔnɔ min bɛ kuran ɲini ka di malidenw ma ni k'an bɔ dibi la k'an bila yelen na Garange an bɛ kalo mun na n'o ye lɔrɔma kalo sunkalo kalo Garange min ye a wulikajɔw ka ca kuranko mago ka ca maninfu mago bɛ nɛɛma la maninfu mago bɛ damu na ka kɔn sunkalo ɲɛ min ye jamana gouvernement yɛrɛ ye laseli kɛ Garange k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan yaasa malidenw an kana to yɔli la kuranko a kana kɛ kamanaganko ye sɛbɛnnikɛla ko n'a dumaya k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ laseli kɛ Garange o bɛ dada fɛn minnu ka o dɔn bɛ sabu n'i y'a ye k'a fɔ kuran bɛ ne kundama in na Garange malidenw yɛrɛ de ka muɲu ni sabali don ni ka jɔni sara sɛbɛnnikɛla ko min y'o kuranko ni malidenw kun sigilen bɛ k'o makɔnɔ sunkalo la Mayimuna Dumuya ko Garange b'a ye k'a fɔ kuranko nana balan sɛbɛnnikɛla ko foyi tɛ kɛ ni kun t'a la sabu a nana yira k'a fɔ min ye kanajigila kuran bonto mun bɛ yen Garange ko ta wulila o minɛn dɔ la sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ tile 1 tile 2 tile 10 ni kɔ hali bi min ye fura jɔnjɔn Garange o ma se ka sɔrɔ fɔlɔ ni ka kuranko k'a sigi sen kan kuranko kɛmɛ bɛ zanni kelen ni yanfɛkaw y'a sɔrɔ yenfɛkaw b'a sɔrɔ Garange k'a ko in kɛ m'o ye sɛbɛnnikɛla ko Garange n'i ye kuran yɛrɛ kɛcogo lajɛ an ka jamana in kɔnɔ ko kuran ale bɛ bɔ ji la n'o ye électricité hydroélectrique ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange kuran ale bɛ bɔ groupe électrogène na o kuma min y'o groupe électrogène ye o baarakɛla ye fɛn min o dɔn bɛɛ fiyɔli ale ni gazoli o de bɛ san nafolo la ni k'o kulu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o kuma min kɔni tajiko gɛlɛya bɛ jamana min kɔnɔ ni ka to kuranko siri o gazoli la k'o ye gɛlɛya dan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin gɛlɛya minnu dadalen bɛ ɲɔgɔn kan Garange i b'a ye k'a fɔ rapport dɔ fana kɔnɔ kuma nana ye k'a yira k'a fɔ ko réseau ba dɔ bɛ EDM kɔnɔ minnu kɔni bɛ janfa ni yuruguyurugu la ni ka taji ni ka don bɛrɛ la taji mun kan ka kɛ groupe kɔnɔ o kuma ko réseau bɛ k'olu kumaniya ni k'o lajugu jufa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o réseau ye Garange o kundama bɛ cogo di an bɛ don min na ko bi jɔn ni jɔn da de b'o la ni ka malidenw kumaniya kuran na Garange ni k'o k'olu ka jɔnforoni ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen gɛlɛya mun filɛ nin ye kuranko la Mali kɔnɔ bi o kuma min ye Mayimuna Dumuya ko Garange ko ɲininkali de bɛ kɛ a gɛlɛya in a bɛ gouvernement de fan fɛ wa sabu a kɛn bɛ ka maa fila bugun natigɛ kɛ yan gouvernement ɲɛma
général de division Abel Maïga o buguna tigɛ bi yan o tuma ko gɛlɛya in a bɛ gouvernement de fan fɛ wa walima gɛlɛya in a bɛ EDM SA de fan fɛ wa sabu min ye Madani Darafe n'o ye EDM directeur régional ye ale fana buguna tigɛ bi yan a ko malidenw yɛrɛ t'a dɔn a bɛ min fan fɛ granke min ye kuranko ye ko k'a fɔ de ko luxe don wa kuran kɛra nécessité de ye kuran kɔni kɛra fɛn ye jamana yɛrɛ tɛ ɲɛnamaya kɔ maanifinya yɛrɛ tɛ taa kɔ granke an ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ kuran na ni kuran tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw bɛ ka kuran min makɔnɔ n'o tɛ ka di malidenw ma granke ko malidenw bɛna kuran yɛrɛ lakika sɔrɔ kuma jumɛn 24 heures sur 24 a ko in kɛmɛ gɛlɛya dɛ a ko in kɛmɛ gɛlɛya dɛ granke ko n'o tɛ ni muɲu ni sabali kɔni tɛ fila fo kelen o ɲuman kɔni ko malidenw y'o kɛ ka sabali ka ɲɛmaw bonya ka t'u ta la ka tila k'u sigi k'u ka layidu makɔnɔ ko layidu ninnu tɛ ka ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Maïmouna Doumbouya ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate namu silipu tɛ sɔrɔ du min kɔnɔ ne taara ye ko ka complet kelen d'e ma i ye gasi kɛ dɛ i fɔra jigi kɔ kosɛbɛ sisan la sirène a kumana a ko cogo de ko an artisanat Mali ka sɛbɛn k'a d'a kan faso ministère de l'artisanat n'o o ministre yɛrɛ Mamoudou Dafe ye n'a nisɔndiyara k'a fɔ ya kuma b'a la ko consommer malien k'o ye sankɔrɔta sɔrɔ ko a ko tɔ bɛ sen na dɛ min bɛ sen na k'o de ka ca min kɛra ye o la sa i bɛna ka n'a ye ni o ɲɔ ɲalen don Bamakɔ yan ko an ka région na k'a ɲɔ ma ɲa dɛ k'i bɛna ye hali olu yɛrɛ bɛ baara min kɛ n'o bolola baara ye ko olu gɛlɛya de bɛ olu ko feere ko tiɲɛ yɛrɛ la artisanat k'a ko k'a gɛlɛyalenba de don yafuma b'a la an bɛ yɔrɔ min komi sisan yɔrɔ la yɔrɔ minnu n'olu bɛ b'an ka région k'olu ko fɔ Bɔjabate i b'a dɔn 2012 insécurité n'o ye kanabaliya ye o ye yɔrɔ caman sɔrɔ ala o n'a ta o ta u taara ka taa ayiwa bureau sigi ye minnu bɛ artisanat k'o baara k'olu kɛ o bɛɛ la a ko a ma sankɔrɔta sɔrɔ u bolo kosɛbɛ i bɛna ye kanabaliya in o kɛra sababu ye ka yɔrɔ caman k'o tiɲɛ n'o ye jadisi ninnu ye yafuma b'a la ko an ka mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ sigi yɔrɔ min na ka baara kɛ tourisme baara kɛ k'olu y'u kɔ don yɔrɔ la koyi u y'u kɔ don u kɔ donnen o la ala la u taliw ko dɔw fana y'u kɔ don u t'a la yɔrɔ dɔw bɛ yen ko jugu taara ka t'o walankata k'o bɛɛ kari k'o fili k'u kɔ don u la c'est tout c'est fini ya ye sa wa i bɛna ye Bɔjabate n'i ye nin kow fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛra gɛlɛya ye n'o ye artisanat an ka bololabaarakɛlaw ka ko gɛlɛya u bolo yafuma bɛ a la o la sa faamaw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka bololabaarakɛla ninnu kɔni ko k'a dama dɔw bɛ yen k'olu ta ye u ka dɔnniya yɛrɛ n'o dɔnniyafin ye o bɛ kɛ sababu ye k'olu bɔ bolo la dɔw bɛ yen yafuma b'a la kalanbaliya o bɛ a la kosɛbɛ u da ser'o ma k'o lakana ko ye ayiwa n'o tɛmɛna i bɛna ka na ye ko formation k'o ye o caman jɛ ayiwa o fana bɔla bɔ yen professionnalisme ko o ɲɔ k'o ma ɲɛ u bolo yaasa ka kow labɛn tiɲɛ yɛrɛ la ko majɛ camanba de ye k'o de bɛ a ko la o la sa ko bɛnbaliya min ni o ye jugu ye k'o ta k'an sɛgɛrɛ k'o ye ko caman tiɲɛ an ka baaraw la yafuma b'a la nka o n'a ta o ta an ka artisanat ma ministre n'a ka maaw u ka wuli ka jɔ u bolo dalen bɛ yɔrɔ dɔ kan tiɲɛ yɛrɛ la nafa bɛ o la o bɛ siyama de ko fɔ siyama an ka ayiwa kɛnɛba don n'o b'a ko salon international de l'artisanat du Mali siyama a bɛ olu ko fɔ k'o fana ye fɛn ye fɛn min b'a to artisanat baara a bɛ ɲa u bolo kosɛbɛ nka ko a kana da u ma koyi u ka u bolo ma da u jigi da wuli ka jɔ fɛ u yɛrɛ ye caman ya fɔ ko n'o ye financement kasabi sɔrɔbaliya k'o bɛ dimiba de don u la min b'a to u ka baara k'a tɛ ɲɛ sɔrɔ sɛbɛnfura a bɔra la sirène kɔnɔ a de ka sɛbɛn don granke n'i ye nɛn ye bolodengɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tulu nɔfɛ a bɛ kɔ a nɔfɛ ne bɛ n tigɛ don tuguni Nouvelle Horizon maa min sɛbɛnni kɛ o ye Denba Konte marakakɛ ka kalimu ka di granke a ko ni nkalon darila min tɛ tiɲɛ ye granke i b'i ko k'i jɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye AES ye Alliance des États du Sahel ye granke a ɲɛmaa bɛ maa min bolo capitaine Ibrahima Traoré granke k'u bɛ kɛ nkalon da la dɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlɛ jugu min wililen bɛ Amérique ni Iran cɛ Garangi b'a ye k'a fɔ o tɛ kɛlɛncinin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni kɛlɛ min wililen filɛ nin ye Garangi u bɛ ka ɲɔgɔn bon cogo min na u bɛ ka ɲɔgɔn kirun ten sɛbɛnnikɛla ko joli kɛnɛ ni su ni kulekan tigɛtiga don la nin yɔrɔ kɔfɔlenw kɔnɔ n'o ye Israël ye ale ni Iran ale ni min ye l'Amérique ka base bɛ yɔrɔ minnu na a ko in kɛmɛ fiyentɔ bere ye dugu ma jɔ hakili mana jigin base mun na Garangi u b'a kunkɔrɔ ka se sɛbɛnnikɛla ko Garangi min ye nin bonni mun filɛ nin ye février kalo tile 28 bonniba dɔ kɛra Garangi min kɔni ye ja dɔ nana ye Garangi min ye ja dilannen sugu bɛ baratulen Garangi min ye capitaine Ibrahima Traoré AES président k'a yira k'a fɔ ko nin y'ale de kumakan ye kumakan in bɛ ka mun de fɔ Garangi min kɔni ye kɛlɛ ye ko l'Amérique kɛmɛ ka kɛlɛ mun ta ka Iran sɛgɛrɛ ko l'Amérique ka kɛlɛ jɔ joona sans délai o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garangi min ye AES ye Garangi n'u ma kɛlɛ jɔ AES kɔni diminen b'u kɔrɔ wa ni AES n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ i da don nin ko in na o tuma k'a tɛna ko in tɛna nɔgɔya min ye AES ye Garangi ko ka ba maaw ma ko k'u fa ko AES fana tɛ ne sigi k'o lajɛ nin bɛɛ ye kuma baratulen de ye ni ka Ibrahima Traoré k'a ja ta ka bila min na Garangi a yɛrɛ sigilen ma a bɛ k'a dalamaga i b'a ye k'a fɔ min ye subahana mansinw ye o tuma foyi tɛ maa kɛɲɛ bi sɛbɛnnikɛla ko Garangi maa minnu bɛ yen n'olu ye AES kanubagaw ye n'o ye AES tɔndenw ye maa caman yɛrɛ ka kalifa tɔrɔ la ko nin bɛ se ka kɛ cogo di k'a sɔrɔ u ma tiɲɛ na nkalon dɔn caman ko min ye Ibrahima Traoré ye Garangi munna a y'a da don ninnu ka kɛlɛ la a bara ta an tɛ gun kelen kan an tɛ fan kelen fɛ an tɛ maa kelen ye an ka hakilinaw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tile damadɔ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Burukina olu ka ministre des affaires étrangères ye Garangi a bɔra ka kuma n'o ye maa min ye o de ye karamɔgɔ min ye karamɔgɔ Traoré ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale y'a yira k'a fɔ nkalon min kɔni dalen filɛ Ibrahima Traoré la maa minnu y'a kɛ k'a ko in tɛna se ka bila ten o tuma k'u ka nkalon ko ka bɔ a la Ibrahima Traoré cɛ min ye Garangi k'a da tɛna don nin ko in na hali ni AES da bɛ don a la Garangi ko bɛna kɛ bɛnkan de kɔnɔ wa don n'a nataw la sabu n'i ye AES lajɛ Garangi min y'a ka nafa n'a ka tɔnɔ bɛ fan mun fɛ sabu AES sigikan ye fɛn mun ye a tuma ni AES maa kelen n'i ye gɔngɔli sigi o kun i bɛ jamana tɔw jɔlen kɛrɛfɛ AES ani maa minnu bɛ jɛ la n'i ye gɔngɔli sigi olu kun i bɛ AES jɔlen nka ko AES ma fɛn fɔ maa ye AES ma lajɛ kɛ nin kan ko mun na nkalon bɛ ta ka da AES la dɛ jango AES président o tuma pepewu min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré n'ale ministre des affaires étrangères de Burkina a y'a yira k'a fɔ Garangi min kɔni nin ko in ye k'a ko in tɛna bila ten ko ye a ko in bɛ sɛgɛsɛgɛ sabu ko nin ye cuwa tiɲɛ de ye k'a ta ka Ibrahima sɛgɛrɛ k'a ta ka AES sɛgɛrɛ ko n'o tɛ ko gɛlɛya mun b'an da la bi anw sigilen bɛ k'o lajɛ o bɛna ban cogo di bɛɛ n'i ka gɛlɛya don diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya mun bɛ Mali kan gɛlɛya mun bɛ Burkina kan gɛlɛya mun bɛ Niger kan n'o ye terroriste ko gɛlɛya ye ni terroriste de bɛ ka gɛlɛyaw ta k'anw sɛgɛrɛ Garangi k'an bolo b'an kunna minɛ na waati bɛɛ an b'o bila k'an bɛ taa an bolo don maa wɛrɛ kunna minɛ na wa min t'an ɲɛsira la wa an ni maa minnu tɛ kan kelen yɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye don n'a nataw ye Garangi b'a ye k'a fɔ k'an bɛna jɛ ka communiqué kɛ min tɛ nin si ye jango k'a yira jɛma la u k'u ka kɛlɛ kɛ an da t'a la an sen t'a la wa ko siran tɛ dɛ siran tɛ anw de bɛ siran ɲɛ siran tɛ an da t'a la an sen t'a la u k'u ka kɛlɛ kɛ wa n'an da bɛ don a la k'o fana ye kuma wɛrɛ don n'a nataw bɛ lase kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte ale ka sɛbɛnni don Garangi n bala cogo bɛ di Wajibate naamu a y'a minɛ a b'a da a y'a minɛ a b'a kɔnɔ a kɔnɔnata o tɛ minɛ dɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o la le républicain a kumana a ko de ko tɔni 5 o siyɛ woro a tulɔlen fo kɛn bi bɔ a la an ka douaniers de ye tɛgɛ da o kan i ɲɛ dara kan wa a fɔli fo kɛn bɛ bɔ a la a tulɔlen est ce que e bɛ taa woro kelen kɔnɔ sunbagatɔ man ka nɛgɛ minɛ ka sa e dun bɛ ka nin sama cogo min na i daji kana bɔ nin ko in na dɛ a bɛ ɲini ka bɔ dɛ ne ma kunbɛn n b'i dɔn a bɛ bɔ dɛ ayiwa an ka douaniers k'olu de ye tɛgɛ da o kan Yakumba Bala Bamakɔ a kɔnɔ yan wa bina ye service de douane malienne ala la o ye nin wulikajɔ ka dabɔ min kɛ tuguni a kɛra sababu ye tɔni 5 a siyɛ woro k'o minɛ don min
na n'o bɛnna marsikalo tile fɔlɔ de ma san 2026 Bamakɔ a kɔnɔna la wuli ka ye jɔn n'o ye ka ngara da ni maa ninnu ɲɛ ko brigade mobile d'intervention BIMI olu maaw de ye nin baara kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ u ka ɲɛmaaba u ka cika de do k'u ka dɔ fara u ka lajɛli sɛgɛsɛgɛli ko dɔ ka fara a kan i bɛna ye buwa kunnafoni a b'a fɔ cogo min na a bɔra douaniers yɛrɛ ka ci bɔyɔrɔ la ko dɔwɛrɛ tɛ ko ci dira u ka directeur général des douanes inspecteur général Cheikh Hamala Diallo ko k'u ka yɔrɔ bɛɛ de lajɛ yɔrɔ si kana to yen u ka yɔrɔ bɛɛ f'u ye o yɔrɔ bɛɛ f'u ye baara u de nana wuli ka jɔkɛw la douaniers ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara kɛ su 3h du matin bon a sɔrɔ caman bɛ sunɔgɔ la dɛ est-ce que o t'a sɔrɔ an bɛ sugurudun yɛrɛ labɛn na 3h du matin u ye wuli ka jɔkɛ mobili dɔ bɛ yen u k'a ma ko frigonette u sigara a fɛ sigakɛla fɛ u y'a fɔ k'a k'a jɔ a ma sɔn u y'a gɛn kilomɛtiri damadɔ u taara a dɛrɛ Kɛnsanbugu mobili bolila k'a y'i bange jɔ min kɛ o de kama u ye gɛnni kɛ an ka finitigiw fɔnɔbɛlen bɛ cogo min na maa bɛ boli k'olu dan wa u ye tɛgɛ d'a kan tɛgɛ bɛ d'a kan tuma min na a ka mobili o pinɛ 3 o y'a sɔrɔ o furuna k'o ci po o ci po n'i tɛna kaman bɔ i n'i jɔ a jɔlen min kɛ sa u nana ka na fuyeli de dabɔ mobili fuyeli carton 500 o de carton 500 o carton 500 ko dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ sɛ woro ko a sɛ ninnu k'o bɔ Argentine de o la sa o bɔra ka jan dɛ a donna fan jumɛn fɛ u kɔni ko k'a donna ni yuruku ye n kɔni bɛ kelen kɔni dɔn frontière kelen bɛ yen n'o ye Kuremaliyan fan sɛ caman bɛ minɛ yen fɛ kuma bɛɛ dɛ ni sɛ minnu minɛlen i bɛna ka na ye sa ko u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jɔli ko in na n'a ma sɔn min kɛ jaa k'a ma don ni sira jɛlen ye sira yuruku sira a donna n'o de ye Yakumaba la o la sa an ka douaniers u ye wuli ka jɔ min Yakumaba la ko dɔwɛrɛ tɛ an ka sugu kɔnɔlaw ni sɛ sugu man ka don sabu k'a bɛ na ni tiɲɛli de ye a bɛ na ni maa bana ye Yakumaba la o la sa u ye wuli ka jɔ kɛ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan kunnafoni k'a di ɲɔgɔn ma o kunnafoni de taara kuncɛ n'o jaabi o taara bɔ nin na mobili in kɔni minɛlen don chauffeur k'o bugunnatigɛ ma dɔn an bɛ yɔrɔ min na komi sisan maa min fana ta don o bugunnatigɛ k'o fana ma dɔn sɛbɛnfura an y'a bɔ le républicain de kɔnɔ o ka bi bɔli don garanke n'a tigi ma dɔn u ka taa n'a jardin zoologique la waraw bɛ yen kɔngɔ b'u la u ka taa d'olu ma olu ka na sɔrɔ la garanke ne bɛ tigɛ don nouvelle horizon tuguni maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Mahamani Ture Mahamani Ture ko garanke don bile janya sebali tɛ min ye Mali armée ka ŋanaya Mali armée ka sankɔrɔta garanke ala tɔ tɛ waati jan ye sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye Jaramana ale découpage kura la garanke ale bɛ Kucala fɛ bi n'o tɛ lawali la Jaramana ale tun bɛ bila o de marabolo fɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye forces armées maliennes ye garanke an taara an tigɛ ko terroriste joli kɛnɛ na min ye Jaramana ale commune kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko cɛba min bɛ Mali armée kunna bi chef d'état-major Dangan n'o ye général de brigade Jean-Élisée Daw ye i b'a ye k'a fɔ ale dɔnyɔrɔba ye nin yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye waraba garanke k'a bɛna bɔra ambassadeur la ka na jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ka sira d'a ma n'o de ye Bamanchu kɛlɛli ye garanke ale kɔni jɛnb'a ka biro kɔ ni ka cɛdenw bila kɔ ale yɛrɛ bɛ cɛdenw ɲɛ an ka taa Bamanchu nɔfɛ janko bɛ yɔrɔ minnu ka dagajugu ka ta ka bɔ mɔda la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni tun ye Jaramana lajɛ garanke Bamanchu kɔni tun ɲa dalen bɛ yen u tun kɛn bɛ ka hakili wasi yɛrɛ don dugudenw na garanke min ka d'u ye u b'o ta ka dugu sɛgɛrɛ min ye maninfinw ye ni ka d'u ye garanke u b'o lajaba n'o tɔɔrɔ ta ka maaw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mankun o tɛ ɲinɛ ye min ye Mali sɔrɔsiw ye garanke u y'u mangu k'u mangu kabini kalo kelen fo kalo caman jaja u bɛ labɛn na sɛbɛnnikɛla ko labɛn kɛlen kɔ ka ban tuma min na garanke u y'a dɔn k'a fɔ min ye nin tiɲɛnikɛlaw dagalen bɛ yɔrɔ min na garanke Jaramana ale commune kɔnɔ garanke u filɛ ka pankuru wele min ye dugumamaw ye ka sin ka soli poyi ka don ten yangadini ye garanke min ye sanfɛlaw ye n'olu ye mugujugu fili ka jigi i b'a ye k'a fɔ dugumamaw olu kɛn bɛ ka kɛnɛ la kori ka ban ni u ko k'u bɛ boli olu bɛ sin k'u tɔ lase ten n'i ye su saradalen garanke kabini u b'a compter fo ka salaya compteli la k'a yira k'a fɔ nin man ka compter bilen
ye o tuma nin ye warasiw de ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ni Bamanchu falen kɔ ka ban Garange b'a ye k'a fɔ ko Mali armée ye sanayɛlɛnba dɔ kɛ maaw kɔni y'a yira k'a fɔ armée ni ce ko foli ko tɛ nabilen ko ye sabu min ye dugudenw ye olu tun terrorisilen don ka ban Mali armée de filɛ nin k'o dagajugu ta ka bɔ yen u ye ko kɛ dɛ Jean-Élysée a n'a ka cɛdenw ye ko kɛ Garange sɛbɛnnikɛla ko u tilalen ko ninnu fali la i b'a ye k'a fɔ u ni maa minnu bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ na u y'o ɲini k'o dɔn ka tigɛ da u kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye patrouille ye Garange u ye karangeda bɛɛ lajɛlen choix ni ka patrouille daminɛ k'a mɔmɔ k'a lajɛ hali bi min ye maa kelen kelen minnu dogolen bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni ka tila ka tigɛ da olu kan Garange u ni maa minnu bɛ janfa la u ka minɛnw bɛ maa minnu bolo maa minnu bɛ minɛnw feere u ma Garange u ni maa minnu bɛ kan kelen fɔ maa minnu bɛ u dɛmɛ u ka janfa la Garange u ye tigɛ ta ka da bɛɛ kan ni ka dugu furan ka jɛ dugu b'i lama Garange hali n'i ka miseli bɛ na i bɛ taa ka na maa si tɛ maga la maa si tɛ maga la sɛbɛnnikɛla ko Garange lawale la kinikini min tun bɛ dugudenw hakili la k'o kinikini banna k'a daminɛ Jaramana fo san u bɛ patrouille la nin waati la an filɛ nin kuma na waati min na dɛ patrouille yɛrɛ de bɛ ka kɛ hali bi ka Bamanchu ɲini o de kama Garange an ka jan ka dugawu kɛ nin ko in a bɛ ban don dɔ kunnafoni filan de an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnnin don Éligier jaa ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen ne ko hakili la ko mɔgɔ kelen pe de bɛ yen min bɛ baara ɲɔgɔn kɛ o jɔn ye Wajaba tɛ ne tɛ sɔrɔ ne tɛ sɔrɔ ayi mais homme de terrain hali kalasini n bolo ba deli ka maga kalasi la jango k'a ci n t'o dɔn dɛ yɔrɔ n t'o dɔn fiyewu o la sa an b'an bolo don la sirène a kumana buwa ji min n'an b'a feere 5 n'u k'a ma o sachet k'a ɲɔ ɲalen mɛ bi dɛ wa hali contrôle t'a kan jate t'a kan a bɛ dilan cogo min ka di min ye a bɛ feere cogo min ka di min ye sanbaw fana tɛmɛtɔ minɔgɔ de b'i la e tɛ wolomali kɛ i bɛ sin k'i kari ka don a la ten kelen diya dɛ dɔ filɛ n kɛrɛfɛ kelen d'o ma an b'a san ten an kun fɛ ja buruburu b'a la walahi fɛn b'a la min tɛ buruburu ye n'i tora k'a jate minɛ yɛrɛ laban o laban i bɛ ɲɛbɛrɛ sen sɔrɔ a kan subahanallahi ala kana mɛn ba cɛ an bɛ sige o la sa namu ala la ko n'a y'a sɔrɔ société damadɔ bɛ yen minnu n'olu bɛ sariya bato namu u ye sɛbɛnw ta k'a yira k'u bɛ se ka ji in baara u ka ji baaralen don k'a jate minɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ minnu bɛ ji baara kɛ ko o maa a man ca nka damadɔni k'olu bɛ yen i bɛna ye an ka sugu kɔnɔlaw la buwa a bɛ feere cogo min ka di ye goudron dawolow la a bɛ feere cogo min ka di ye a sɛgɛsɛgɛlen tɛ a bɛ kɛ sababu ye buna hadamaden k'i bana kɔnɔnabanaw hali farikololabanaw sabu ji ninnu kɔntorolelen tɛ o la sa teliyala faamaw ani autorité municipale ko nin nkanbo de gosilen k'olu wele dɛ u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ ka nin ko jate u k'a lajɛ a ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogoya min na ni o tɛ ko n'i ye ninnu bila u yɛrɛ ma k'u ka mɔgɔ wuli min bɛna ji sɛgɛsɛgɛ ko fo fini bɔ fo n dɛrɛ bɔ. Garange i bɛ min dɔn wa direction nationale de l'hydraulique i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ sariya la ko mɔgɔ mɔgɔ i bɛ ji dilanyɔrɔ dilan ji dilanyɔrɔ Garange i ka échantillon kelen i bɛ production min kɛ o kelen de kan ka ta ni ka taa n'a ye laboratoire la k'a lajɛ k'a larawuli élément minnu fɔra min kan ka ye ji la fɛn minnu fɔra baara kan ka kɛ dangana min kɔnɔ n'a sɔrɔ i b'o kɔnɔ i b'i ka baara kɛ ne yɛrɛ t'o kɔnɔ e ma yamaruya abada k'e bɛ ji produit k'a di population ma ka population bana i yɛrɛ ye wa fiɲɛ bɛ yen dɛ Garange élément minnu kan ka kɛ ji la nɛgɛ bɛ ji la kɔkɔ bɛ ji la sukaro bɛ ji la manganèse bɛ ji la bauxite bɛ ji la a ka ca fo nin bɛɛ de dɔɔni kan ka ye ji la wa minnu y'a norme yɛrɛ ye n'a norme ma dafa o tuma n'i y'o ji min a bɛ komi i bɛ ka pɔsɔni min ji kunkanko ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔn dɛ ayi o de la mankan wulilen bɛ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ji f'a ka sɛgɛsɛgɛ wa ji bɛ ɲini a ɲini yɔrɔ de la taa ɲini a ɲini yɔrɔ ban tɛ kɛ yɛrɛ k'a d'i ma n'a bɛ di a bɛ di ni dikan ye i bɛ baara kɛ nin baarakɛcogo de la i komi yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na Bamakɔ y'a bi tiɲɛ yɛrɛ la bi n'a ye ka taa se an ka région dɔw ma an ka sugu kɔnɔlaw la buwa ko ji ko k'a kɛ n bɛ dɛmɛdɛmɛ ye dɛmɛdɛmɛ min ni jate t'a kan n'a lajɛlen tɛ k'a dɔn ni ji ɲuman
ɲuman don ni ji ɲuman tɛ lasirɛn u ka kuma in ye bi ade a ka tɛgɛ nɔ don Grand ne bɛ n tigɛ don tuguni Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ Grand o ye Mahamani Touré tuguni Grand e sigi nin fiɲɛ bɔra min Grand fiɲɛ duman an ka taa an ka marayɔrɔ 8nan n'o ye Kidali région l'âge général Gamu ale ka marabolo Grand sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kunnafoni ko ba don nka ko ba tɛ ko ba don ka da kan nin y'a siɲɛ gale ye min ye Kidali dugukolo kan min ye station moderne Grand taji feere yɔrɔ o ka sigi Kidali dugukolo kan koba don koba tɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand n'i ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya lajɛ indépendance k'a daminɛ 1960 22 septembre ka na bila an bɛ don min na ko bi Grand san 60 ani san 5 n'i ye Mali i bɛ ka siran fɛn mun ye a dɔnnen don dɔ y'a fɔ n ye ko n'i ye se kɛ Grand ye Grand bɛ bɔ 70 la ka na bila 15 ans na sisan i bɛ Ala de fo Ala ye min k'i ye Grand Ala ni ce Ala dɔ fara a kan halisa san 15 o t'o tigiw bolo ye i tɛmɛn'o kan ka ban Grand sɛbɛnnikɛla ko a ko san 60 ni san 5 Grand an b'o de sigi la tuma min na n'i y'a lajɛ région Kuturu Grand ko taji feere modernité k'a ka bon hakili ma u sera ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gouverneur mun bɛ yen n'o ye général Elhadji Gamu ye Grand ale kɔni ko min kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ka danaya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye sariya o sariya kan ka kɛ baara o baara kan ka kɛ dugu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a y'i kun don a kɔrɔ a ko maa kelen tɛ se ko la an bɛ kumakan kelen mun fɔ Grand o kuma kelen don min kɔni juraw ye Grand a ye wele bila maa ma da bɛ usine ko ani commerce ko la n'o ye sanni feere ye Grand k'u bɛɛ lajɛlen wele k'a jira k'a fɔ ko jamana tɛ tɔnɔma da Kidali région Grand a tun tɔɔrɔlen bɛ juguw bolo min ye Bamanchu tun kɛn bɛ ka dangana jugu ta ka yen sɛgɛrɛ san 2023 min ye novembre kalo tile 14 ye Grand ko don bɛ don tariki la Bamanchu tun kɛn bɛ ka fiɲɛ tigɛ an na i yɛrɛ ye ko dɔ k'o la o Mali armée donni Kidali Grand i yɛrɛ ye nisɔndiyaba kɛ i ye saga 3 de fa nɔ Jagafakuru kɔnɔ a kɛra nisɔndiya ye maa tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ a kɛra jamako ye Grand min y'o nisɔndiya ye k'a daminɛ 14 novembre 2023 i b'a ye k'a fɔ ka na bila an bɛ don min na ko bi Elhadji Gamu ale min ye gouverneur ye Grand ale ni usinitigiw ni commerçants Grand u bɛ ka ɲɔgɔn ye waati bɛɛ ka taa bila min ye jamana yɛrɛ ka service technique ye Grand min kɔni u ka jura dɔ bɛ yen o nana yira k'a fɔ ko siga kɔni tɛ min na entrepreneur don n'o ye Sidi Gali Ag Mohamed ye a ko min kɔni ye taji feere moderne ye ale bɛ n'o sigi Kidali a y'a fɔ cogo min na Grand a y'a kɛ ko ye sɛbɛnnikɛla ko marisi kalo tile 2 n'o tun ye kunasini tarata Grand a yɛrɛ Koromokari la min kɔni taji feere yɔrɔ ye u y'a ruban tigɛ ni k'a dayɛlɛ k'a bila jamanadenw bolo a kɛra nisɔndiya ye a kɛra sewa ye a kɛra muguri ye k'a yira k'a fɔ kabini san 60 ni san 5 taji feere yɔrɔ bɛ région tɔw la o tuma min ye Kidali ye ale k'a ka taji feere yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ a lakika moderne Grand ko ye koba ye min kɔni taji feere yɔrɔ o min tun bɛ o ye butelini ani butɔni o de tun bɛ dugu kɔnɔ butelini ni butɔni o banna bi pompe de bɛ yen i bɛ n'i ka moto ni mobili jɔ Grand pompe bɛ se k'a jɔ a kɔrɔ i mago bɛ quantité mun na ni k'o k'a kɔnɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la Bamakɔkaw bɛ cogo min na tajiko la bi ko Kidalikaw fana y'o ɲɔgɔnna sɔrɔ Ala ni Asimi barika k'o fɔ ka dɔgɔ b'o la a kɛra Asimi de tile la Asimi de ye Kidali minɛ jugu la ka Kidali di Mali ma Mali hakilina de bɛ Kidali bi kunu jugu de tun hakilina bɛ Mali sago de bɛ Kidali la kunu jugu de ka sago tun bɛ Kidali bilama Grand Jilo Kidali ka di bi tama dɔw yɛrɛ y'u dama suɲɛ k'a fɔ ko sécurité ni basigi mun bɛ Kidali bi nisɔndiya mun bɛ Kidali bi qu'est-ce que o bɛ Mali yɔrɔ wɛrɛ la ne ma da la an bɛ taa lajɛ o n'i ye ne yɛrɛ ci bi ko ne ka taa ne bɛ taa e bɛ taa e kelen wa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Grand an bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ sabu ka jini min ka ngɔmɔ ɲigin ayiwa o banna ji tɛ min bi dɛ fo sunkalo ka ban ji tɛ min bi dɛ bi dɔrɔn wa fo sunkalo ka ban ji bi nin y'an nako filanan ye o tuma i tɛgɛ don bala kɔnɔ i ni bala kɔnɔ fɛn dɔ ka bɔ Elhadji n bɛ foyi fɔ ni cɛ tɛ ndomo bɔ kun ye fɛrɛ la dɔn ye ni ye n tigɛ kari ka dɔn ni la lumière bɛ bɔ Grand maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Isa Tarawele Isa ko Grand dakabana gɔngɔn duuru mun bɛ sen na nin waati la sɛbɛnnikɛla ko gɔngɔn in a bɛ bɔla min
sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye duguba kɔnɔ sigi garange waati bɛɛ n'a kɔnɔ ko don janko i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo garanko n'o ye cɛncɛnfugakanaw ye sɛbɛnnikɛla ko min ye gɔngɔnci waati mana se garange fiɲɛ ma don cɛncɛnfuga la i b'a ye k'a fɔ min ye tilebinfɛnmaw ye olu b'u niyɔrɔ sɔrɔ o ko la sɛbɛnnikɛla ko o ye hakilina dɔ ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen waati yɛrɛ kɛcogo sabu n'i ye san lajɛ waati ni waati a ko waati dɔw bɛ yen olu ye gɔngɔnduru waatiw ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ bila o minɛn fana kɔnɔ o fana ma bɔ yen an yɛrɛ fana ka farafin jate la i b'a ye k'a fɔ ni mangoro ko daminɛla garange yanni mangoro bɛ dun min ye an ka maakɔrɔw ka jateminɛ la ko sanji gosi mangoro garange ni sanji ma mangoro gosi maa caman bɛ bamanan a tɛ bila o da kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko garange n'i ye nin hakilinaw lajɛ bɛɛ n'i ka tiɲɛ don bɛɛ n'i ka hakilina don sabu dɔnni nasira ka ca sɛbɛnnikɛla ko a ko ni waati yɛrɛ ko fɔra ka ban maa minnu da bɛ waati ko la o ye mali meto ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ olu ka cɛba dɔ bɛ yen n'o ye bakari mangane ye o tuma ale wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ale ma i b'a ye k'a fɔ waati yɛrɛ kɛcogo a taabolo sariyaw bɛ cogo di garange bɛɛ n'i ka baara ale ye a ka mansinw lamaga k'u kɔnɔkow lajɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ nin gɔngɔnduru min bɛ sen na siga kɔni t'a la waati yɛrɛ kɛcogo don sabu waati bɛɛ n'a taabolo don wa n'i y'a lajɛ jamana kɔrɔnfɛ bolo la garange ko gɔngɔnduru min bɛ yen o tɛ tilebinfɛla la o tɛ jamana cɛmancɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ nin bɛ maa caman nafili sabu min kɔni ye samiya donkan ye sabu n'i y'a lajɛ gɔngɔnduru mana kɛ garange sanji min bɛ na o tuma ko sanji k'a ka kusa an ma fo k'a dama tɛmɛ a ko gɔngɔnduru min bɛ kɛ garange ko mikɔrɔbu banakisɛ minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko sanji min bɛ na nin waati kɔnɔ ko sanji in de bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka sin k'o maa da ten k'o fari fa bana minnu dadalen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye ni kulu bɛ maa da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo ye ko kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ garange gɔngɔnduru mana kɛ yɔrɔ min na k'an k'an yɛrɛ tanga o yɔrɔ la n'o ye nunadonna n'o ye masigi ye an k'o don a nun na o tuma min kɔni yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔ o la a bɛɛ lajɛlen kun ye adamaden ka kɛnɛya o ma tɛmɛ ka bɔ yen garange min ye sanji ka nali ye ko samiya ma daminɛ dɛ ko fɔ ka bɔ a la ka nɔgɔ don garange ko waatiw kɛcogo de don dɔw ko mangoro gosi san min kɔni ye gɔngɔnduru mana kɛ kosɛbɛ garange ko sanji bɛ na ni ka gɔngɔnduru ka mada o tuma k'a bɛ bila nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma ko maninfin k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ n'a waati don o tuma ko sanji nali kɔlɔlɔ foyi t'a la ko ni ɲuman t'a la garange ko kɔlɔlɔ misi kɛra jarasi t'a la sabu k'a nali o bɛ kɛ sababu ye ne ka banakisɛw mada min ye funtenabanaw ye gɔngɔnabanaw garange julu kulu bɛɛ lajɛlen bɛ mabɔ anw senkɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la lumière Isa Traoré ale ka sɛbɛnni don namu ko sasu tɔmɔlaba o fana tɛ sasu tɔmɔba dabila fo n'a ye sa kirinen tɔmɔ don min o man di dɛ n'o wulila k'a to so kɔnɔ fan bɛɛ bɛ kɛ bɔda ye lele fana mun bɛ yen a kumana a ko di ST a ka tɛgɛ nɔ don o don terrorisme kɛlɛli n'o ye jugu ninnu kɛlɛli ye a ko maa fila bɛ yen k'u kun sɛbɛkɔrɔ armele don ko lere fan fɛ k'an ye u walu payi fo k'u yɛrɛ kɛ payi sigɛ nin terroriste fila in ala la ko an ka sɔrɔsiw n'o ye les faamaw ye o don u ye ala minɛ k'u neutraliser a bɛnna tarata de ma marisi kalo tile 3 tɛmɛnen an kɔrɔ yafuma b'a la lere fa fɛ u ye wuli ka jɔ de kɛ an ka forces armées maliennes faama u ka ci ka don yafuma b'a la état-major général des armées o don Wajabate kunnafoni min n'u y'a kɛ communiqué ye sɔrɔsi ɲɛmaw yɛrɛ fɛ ko u ye wulikajɔ de kɛ wulikajɔ in sɔrɔla jumɛn fɛ u ye kunnafoniw de sɔrɔ nin bɛ nin yɔrɔ nin bɛ nin yɔrɔ a dun kɛra tiɲɛ koyi u y'a sɛgɛsɛgɛ min kɛ pankurun wulila dugumamɔgɔw bi sen na ko sanfɛmɔgɔw dimina dugumamɔgɔw dimina ala la nin maa fila buwa u ye walongo ye k'u tun bɛ moto yɛrɛ de la a yɔrɔ la ye siganamɔgɔ fila in cɛnikɛla ala la k'u y'u ye min kɛ ala la k'u ye minɛnw sɔrɔ u bolo nka maa fila in u tun b'a fɛ ka taa baganw ni minɛ ka tɛmɛ n'o ye u ka sabali lere fa fɛ kɔni o la ko lere k'o bɛ Tɔnbukutu yanfan in fɛ u ye wulikajɔ kɛ min kɛ kabini ye an ka sɔrɔsiw ye aw bɛ dan kɛ wa ayi maa an ka sɔrɔsiw ye formation min kɛ o maa tɛ yen k'i bɛ boli k'u t'u i gɛn ka t'u tɛgɛ da ekɔli la u ye ninnu gɛn k'u gɛn ko kilomɛtiri damadɔ kɛra dɛ u sera ka tɛgɛ da u fila kan yafuma b'a la k'u dɛrɛ waati sɛbɛnfura b'a fɔ cogoya min na nka o ɲɛna dɛ k'u ye minɛnw sɔrɔ u kɔ dɛ minɛn baden
ko pistolet mitrailleur o 3 o ma ɲinɛ cɛw n ko o de tɛ pɛrɛ-pɛrɛ tɛ wa pɛrɛ-pɛrɛ hali dan t'a la hali kisɛ 30 ni kɔ a b'a bɔ yɔrɔnin kelen chargeur 2 o fana yera moto o fana yera taliki waliki o fana yer'u kɔ an ka sɔrɔsiw y'o bɛɛ lajɛlen salo k'o kamaru k'o kɛ ɲɔgɔn kan i bɛna ye nin communiqué min n'a fɔra état-major général des armées fɛ ko k'u b'a da a yira an na ko an ka hakili kɛ kelen ye k'olu bilalen filɛ baara min na k'u t'a dabila ko fini bɔ fo nɛrɛ bɔ k'u bɛ dugu lakana ka dugudenw lakana k'u bolominɛnw lakana ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen lakana l'indépendant sɛbɛn bɔra a kɔnɔ est-ce que ka kunnafoni don Garange fama an bɛ taa de sigi kɔta la Garange fo victoire finale ni Ala sɔnna ma Ala b'o di Mali ma a ti dan yɛrɛ kɔ dɛ an ka kɛ armée dɛmɛbaa ye Garange ni maa min ye yɔrɔ dɔ ye k'e de ɲɛ bɛ maa dɔ dogolen la maa suruw don u bɛ ka ko kɛ min tɛ kɛ ka kɔrɔ Garange y'a ladɔnniya min ye famaw ladɔnniya Garange n'i ye tiɲɛnikɛla ka du kɔnɔ a tɛ min kɛ ka kɔrɔ Garange bɔ ni kuma ye du kɔnɔ i k'a di famaw ma o tuma a ka kunbɛn joona sa kana kɛ balange sabu Garange famaw dɔrɔn tɛ se ka bɛɛ ye dɛ an minnu bɛ kɛrɛfɛ an de bɛ a ye k'a fɔ famaw ye n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di Garange da ye muso yɔrɔ sɔrɔ dɛ o la Garange fɛn banbali o ja tɛ dɔn kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa Garange nin bɛ dansigi o la n'o ye nin turusi joli maa fila ka saya ye don o don an bɛ fɛ ka min b'an tulo la an k'a mɛn don o don k'u bɛ ka sa dɔrɔn dafara su kunci su kɔkari su morokari su kosɛbɛ Garange ni baara dun kun cɛra waleɲumandɔn ni bonyamasegin an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ dɔ kɛ Garange an bɛ bi ta datugu k'a jira k'a fɔ fɛn banbali ja tɛ dɔn i bɛ fo dantɛ foli min na o tuma to tɛ kɔlɔkɔlɔ laji bɛ ale bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛ yanni o kuma waati kuma cɛ min ye nɛgɛtigi yɛrɛ ale bɛ bɔ radio jɛgɛfo officiel ani YouTube la Garange ni ka taa nɛgɛ dajuru minɛ fo fitirima gɛn jɛgɛfo kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ baaraw de bɛ yan Garange bɛɛ lajɛlen galabu ka di farifa t'a la o tuma ka nɛgɛtigiw fo k'u waleɲuman dɔn o tuma n'an wulila Mamadu n'a ka invité o tuma k'u bisimila e ni ne sa an bɛ k'an bɛɛ da o ye bi kunɲɔgɔn ye nka bɛɛ k'i hakili to a la dɔgɔkun laban kunnafoni o ye sini juma ye daba ka kutuba o tuma bɛɛ lajɛlen k'a minɛ yaasa seli kunkan bɔlen bɛ seli bɛ se ka diya cogo min na ne ye juma tɛmɛnen daminɛ sibiri diyara ne la tabarikala ni ye sini ta far'o kan seli bɛ kɛ ntama a kɛ to b'o kan sɔli ala Muhamɛd